An bɛ foli kun fɔlɔ bila Sankɔrɔba la, dugudenw n'a ka ɲɛmɔgɔ, dugutigiw bɛɛ la, ni jamanadenw minnu bɔra ka na nin kɛnɛ kan ka an kunbɛn ka ɲɛ. An bɛ kɛnɛ min kan, o ye ka jamanadenw ka aju fɔlɔfɔlɔ, o gunnen bɛ kuranko la sisan, ka ɲɛɲini o la. O de to ani centrale solaire kura mun bɛna jɔ nin ye, n'o fanga bɛ taa mégawatt crête 200 la, o bɛna kɛ sababu ye, degun min bɛ jamanadenw kan bi su ni tile, n'o ye kuranko degun ye, ka caman wuli ka bɔ o la. Ni n'i y'a jateminɛ, an ka société n'a b'a fɔ ma EDM Énergie, n'olu bɛ kuran di mɔgɔ ma, olu ka olu sɛgɛnnen don bi min na, sabula o ta ka se ka kuran di jamanadenw ma, mun b'a to u bɛ lafiya sɔrɔ n'u ka sɔrɔ bɛ sabati cogo min na. Nin baara min daminɛlen filɛ nin n'a kɛ baara kun fɔlɔ de ye, baara tɔ bɛ kɔfɛ, mun b'a to jamanadenw ka laɲini, n'o y'a ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya, an k'o sɔrɔ.